Malien Algérie Boraka kuma Algérie koko Mali ma plainte do olu contre la de Mali de Boraka les plainte do Algérie contre la uka kuru mumbe onina ko Mali Algérie ko Algérie Mali ka drone gaucheli munke Mali ma boka foko ale plainte do Algérie contre la septembre kalo kle nani Malien ngalonfi Algérie bora ko tiantala oni ko tiantala Malien mena kumakan kala a vidéo B, a fait B, Algérie, ministre des Affaires étrangères de Boraka Kuma. Malien, ne m'a fait rien. Mena bela jelen kalanga la menyon fait. Malien bekani na me. Mali sorosu, mouno me kidal fo kai, aye na me de. Ngalom beka teke transition kono. Algérie, ministre des Affaires étrangères Bora. A flen na orla, mena photo iraoula. Le ministre des Affaires étrangères de l'Algérie. A flen na Bora Kumana. Mena l'Algérie demande toute procédure devant la Cour internationale de la justice. Algérie ko kale tari yala fambe ko plaintima do oni mogo ko koluma malika plainti bon awni ala na krache awre kaningalu model la jabani mena kala be malen be kala mede. Le ministre d'État, ministre des Affaires étrangères et de la communauté nationale à l'étranger Ahmed Attaf a tenu à clarifier la position officielle de l'Algérie concernant la prétendue plainte déposée par le Mali contre Alger auprès de la Cour internationale de la justice. Lors d'une conférence de presse organisée ce samedi au siège du ministère des Affaires étrangères, Attaf a affirmé sans détour l'Algérie n'a reçu aucune correspondance de la Cour internationale de la justice au sujet du drone malien abattu après avoir violé l'espace aérien national. Nous avons même pris l'initiative de contacter directement la Cour pour vérifier l'information et la réponse a été claire. Aucun dossier n'a été enregistré par le Mali contre l'Algérie. Algérie ko kale tara cour internationale la kata nyiningali ke yala Mali est plainte de wa ou bien Mali ma plainte de Malion kon galon fin ja Mali be kan be ka Mali ma plainte de Algérie contre la ka bon Mali télévision sola ko tara kuru yere de la de oni yere mogo ko ka foko Mali mata plainte fouille en Mali on sigilembe alhamdulillah a plainte de la Algérie contre la bon awni ala na krache aw koko mogo Canada bina jara kuma kana aw koko mogo Canada jatke wale mogo kuma kana aw be kan galon tika ka jamana kono dewnye ka crédibilité be perdu transition be kran galoni Mali on a be fle awrola anga kuma to kala ya ke parce que wati ka isra kun tegelendo nyoro sra kun tegelendo u yeni kuma info de ka Mali on bla distraction bon transition be ka tani tukutuku barbari ndi ko an kono fo anga ton galonka Mali on yem maloya de ima état cité kan t'assurer la bli Mali bien Mali bin choko chukora koy ni jamana bay Modibo Keita ka jamana bay Mali de kumbe kuma dien kungo la bi Mali keran galon te ka jamana de bi ni jamana kalfa mogola ngulu na beketandi aflede. Le chef de la diplomatie a insisté sur un point essentiel. S'il y avait effectivement une saisine de la Cour internationale de la justice par le Mali, l'Algérie aurait été officiellement notifiée dans les formes légales. C'est la procédure internationale habituelle et incontournable. Et rien de tel n'a été lieu, rien de tel n'a eu lieu, a-t-il souligné. Cette mise au point vient controverser l'annonce faite le 4 septembre par les autorités maliennes, qui avaient déclaré avoir déposé une plainte auprès de la Cour internationale de la justice, accusant Alger d'avoir délibérément détruit un drone malien dans la nuit du 31 mars au 1er avril. L'Algérie demande formellement avoir reçu une quelconque notification de la Cour internationale de la justice suite à la prétendue plainte déposée par le Mali. Le ministre Attaf a confirmé avoir contacté directement la Cour qui a indiqué qu'aucun dossier n'avait été enregistré contre l'Algérie. Ceci met en question la version faite présentée par les autorités maliennes. Maliens, comment be fla onyakoro? Ah, comment be fla onyakoro? Bon, ani alache. Ni ngalon aben ngaloni. Ou bora malien be nyakoro parce que wakati ku me fait ka bezi de créer. Transition beka tani bezide Malien beka la mede munu ko ko asimi ambe sai no fe so fle abuli kene fle awana ma kolosi klefle na beta plenty do tukuni
Ne m'a fait ta plainte de o m'a donné ou ko kuya do madu. Mali bora ka fo télévision so la. Bien be tegere fa me fait Burkina be ka ni kuma kana mais est-ce que capitaine IBB son atani ngalo model tege Burkina télévision so la. Est-ce que Burkina be son atani ngalo model tege bon Mali be ka Mali marché ni ngalo ndi. Ko anga tuku ngalo ko ante tukako. Bon aw de ka to before Mali on be ka da ali jatike wale mogo da la kana. Ni ngalo ka po kan ngalo tege chien kelete, chien flaté, chien sabaté. Mali on kuma be flo nya koro. Oni mogo ko plainte ma donde. Bon jamana jumbe aw ta siré la. Hal na ye plainte domble mogo cité da awla. Bet kera awla. Haramade alabi baraka bandi dona janfala alabi baraka bandi wallahi billahi che barada galontega alabi baraka bantandi ima asimi baraka banchugo asimi kunjel makadi besa asimi gotaku asimi photo asimi kun kokadi diebe mais bi abinchugo fleur Algérie ko asimi galontega ladi Algérie ko mko prrr ku tigera wula dien oni tigera awla Algérie tigera wula irisu tigera wula Malion tigero la foka o choko fe. Aw ni jonde be bu ñoko mbolo bi aw baraka bana. E ma daw bincho ko juwa. Aw de galon tege. Parce que aw nyabala aw deseleme ne ma fanyana ali ataki mu kara kidal de ya fanyana billahi ataki kara kidal. Do ene ninga ay se mutungara anya wole ke kidali ugo ko marfa ne de ya fana ngo marfa be ka ci kidala ne mo fo mo ko shira. Ne ko akira tilera de action tilera di. U ya dugodi. O korote ko meka kuma foro na ko marfa be ka ci kidal ne ma fo tinde. Ne ko akira di et puis akira di fana uga galon do dalinte ni keneka ube kuma fo e ma bina jara kuma na tro jara transport ya aka transport jo parce que udale me bina dala kanadi pas parce que ko mogo ba fe mogo te jatke wale mogo la me kuba u fede parce que umana mu fo bode ke e mogo mana mu fo na ba kan na kera kafiri ibala me polasa na yi toko fa ka kuma la kana fo igara ta gere so o doro ni du e dir pas solo était malo galon tegela ko fara ko ay ko Europe kay ko tout va bien Malien ba tigara wala aw ka transition kan galon tege transition di ka bo ka ye plainte tege Algérie contre jangalundu Malien be ka tegere fo ambe ni son jalendo alhamdulillah Mali mone bora Mali la galon tege la halu tembolu ya asimi de bora dien bengena ko Malien ko énergie solaire ko Malien be na courant soro sangele tebe ko fe ko mairie terrain asima mamolu ya asimi bora ko mairie terrain ko mairie terrain firi ay galon tige ka noro meru la koko be ka fo transition kono a chite kake koko be ka fo transition kono a chite kake e ata o kala jetoro a chite kake a ben galo a be propagande droni galon propagande jamana be se ka joni galo ya afla Algérie tigera ulabi oni tigera ulabi diembe tigera ulabi Burkina be halalaw Nkote Burkinabé parce que Burkinabé mi est pays des hommes intègres. Burkinabé mi est halalayi. Aye kuma ta okala je naka sorambe ka bagasi mima. Parce que sagam do be no olu ya ke moko ko di quoi. Mais kuma flew. Burkinabé yere o ba do asimi ngalon tegala di. C'est menteur. Est-ce que IBB sokatani ngalon tegala Burkina non il va pas le faire. Aye nyabe fanga ntabulo la de. Awo men ngalon tegala. Bet garula ala video flene mena video kala Algérie e mo kumana mena video kala nga janga video fana laje Algérie kuru fenga kumana a video flene ijo je pense que a video kanga sura non mena video kala mbe jaga video na je nyongo fe Algérie kuru mo kumana a video flene malion bela jele nga video na je ayala me اجبت بسؤال bela jele ngala me a flene video من الخبر والخبر لو كانت هناك كان هناك اتصال بمصالح محكمة العدل الدولية أخبرتكم بأن ليس هناك أي منو بعربو كامي أيا ترادوي صادر عن مالي ليس هناك أساسا طلب من مالي ثانيا أن لو كان فيه طلب من مالي لرفع قضية تخص دولة أخرى لأبلغت هذه الدولة رسميا بهذا الطلب ولا توجد أي مراسلة في هذا الموقف. ماليون كما بفلة Algérien دين فرانيون كان Algérie ministre des affaires étrangères Algérien فرانيون كان conférence de que Jama Sile
ko Assimi ye galon tigɛla di e nin ye maloya ye koyi galon bɛ tigɛ ka nɔrɔ maliyɛndenw na k'olu don kaso la galon bɛ tigɛ ka nɔrɔ mɔgɔw la k'olu ye coup d'état kɛ galon bɛ tigɛ mɔgɔw la k'u don kaso la galon ko bɛɛ galon bɛ tigɛ ka nɔrɔ hali Algérie la Algérie ma ta bila midi 14h la Algérie bɔra k'a ta fɔ k'a ye galon tigɛla di wa a bɛɛ tigɛra u la c'est comme ça n'i ta kɛ janfa i barika bɛ ban tan de k'i barika ban masa Jubaru Assimi de galon tigɛ ko énergie solaire bɛ na ko maliyɛn bɛɛ bɛ courant sɔrɔ san kelen tɛmɛnen kɔfɛ ko ayi ko maire taara terrain bɛɛ suɲɛ k'u feere ninnu de bɔra ko ayi ko terrain ko Bamako Kayi ko terrain sira k'a ɲɛnabɔra ko terrain nana ka bɔ Moscou pompi terrain nana kalo 1 kalo 2 kalo 3 ou bien kalo dama dɔrɔn terrain fana jɔra u ka fɛn bɛɛ tugu baribara bɛn kalu a bɛn kalu galon bɛ nɔrɔ sɔrɔsiw la i m'a ye u ye galon nɔrɔ Abasi ni fɛn na u ye galon nɔrɔ bɛn le cerveau la u ye ka galon nɔrɔ mɔgɔw la quoi galon u ka fɛn bɛn galu Assimi tɔgɔ galon a jamu galon Assimi Goïta tɔgɔ galon a jamu galon a bɛɛ filɛ e nin ye maloya ye koyi jamana kunturu ka galon de filɛ ka da diɲɛ bɛɛ la sinon Mali ni Burkina ka kɛlɛ mun kɛra o la bana kuru kelen de la n tɛ n'o jaabi fɔ Maliyɛnw b'o jaabi dɔn Burkina b'o jaabi dɔn ne tɛna n da don o tɔ la Mali ni Burkina guerre mun kɛ 1983 nin kuru kelen Burkina ni Mali taara plainte don ɲɔgɔn contre la ni kuru kelen de la n tɛ n'o résultat kɛ ni fɔ parce que an bɛ alliance an bɛ AES la san tɛ na n da don o ko tɔw la donc k'a fɔ ɲɛna ninnu ye nkalon tigɛlaw di hali sécurité ko ta fanfɛla la u bɛ nkalon tigɛla mɔgɔw ye u bɛ communiqué min kɛ u bɛ nkalon tigɛla mɔgɔ u ka fɛn bɛɛ nkalon a bɛɛ nkalon an ka balimacɛ lamɛn a yɔrɔ la a bɛɛ lajɛlen nin bɛ sisan a bɛɛ filɛ Bubu yɛrɛ ko n'i ma galon tigɛ ko transition mɔgɔw tɛ sɔrɔ ye anw ye hɔrɔnw de anw tɛ galon tigɛ o de y'a to n'anw man di kuma bɛɛ filɛ anw ɲɛkɔrɔ a bɛɛ ka fɛn bɛɛ galon a bɛɛ galon an ka nin yɔrɔ fana lamɛn an balimacɛ fana bɔra u y'u ka nkalonko kuma dɔ fana fɔ an bɛ n'o yɔrɔ fana bɔ k'o yir'i la k'a fɔ ɲɛna anw tɛ c'est-à-dire an ka jamana cɛ an ka jamana tɔgɔ tiɲɛna bi koyi Mali tɔgɔ tiɲɛna bi koyi masa Jubaru an ka jɛ an ka nin yɔrɔ fana lamɛn a y'a lamɛn a y'a lamɛn kuma bɛɛ filɛ a y'a lamɛn ouais bɛɛ k'a lamɛn a y'a lamɛn dɛ voilà voilà halatime kuma banna voilà kuma bɛɛ filɛ kuma bɛɛ filɛ ka taga jamana dinankolonw kɛ ɲɔgɔn kan nkalontigɛla denw kɛ ɲɔgɔn kan u ni tiɲɛ fɔla tɛ bɛn dɛ n b'o f'i ɲɛna dɛ an ka namɛn parce que e ye mɔgɔ min minɛ f'i ka galon de da la quoi k'i ka waleya k'a justifier mais ani ka wale ye tiɲɛ o tɛ kelen o don kama marifa b'i bolo mɔgɔw bɛ se ka siri ɲɛ u b'u man kun mais u hakili bɛ yen dɛ kuma bɛɛ filɛ Algérie ko k'a tigɛr'i bi k'a tigɛr'i sini e y'an faga Assimi Goïta y'an faga e ma galon nɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ fɔ Algérie mun y'an jugu ye ne tɛ Algérie fɛ dɛ mais Algérie ka jɔni dɔ sɔrɔ anw kan o bɛ ne faga di i y'an faga di
ala de Assimi Gota a to nga doni kashi Assimi e an faga bi e an malo an faden faden to dumbi Assimi anti yafim ala to nga doni kashi sa ala dangalon tege tantu ala Massa Djibarou atemolu nya fa yana de nya fa bela jeli yana de anga ni chokoro bala me la me biwolo bla magena mage alhamdulillah ayala me wallahi adama ne fenye mali nkono ngesa biwolo ni koina kami alaenda medili kai yin kalon yin mali nkono kami alaenda anyan kalon kai kapi Mingo ala ko take ya be with medil kan galon tile so mo me shi la ma to wili ira voilà ni java yin malin kono kam ala inta wa java be bola anan galon be bola international cleaner na foli na ko kulita horo damiti ibi re damika ba muma be ali sabati na ni dalakan horon be dalakan labat horon de ibi dalakan labat akala fo horon manja fo bi ya ko shini nunu na le silaje uyen kalumenti ala di bado abefle horia meso anima ye mama e ko be kuma fla ko horon te wallahi billahi ada de la ka ko aka wajula ako horo ko kasa atinga lunti wallahi ne onge horo ngalanga ndigale kam ni president chama temela ne nyina ya la chama billahi ite ni mala ko yin ingila ite ni oblila ite mala ko yin ingila olu kle betemna ibeka wo atete wo alfa ni kle betemna malip meche po malip meche shiraka meni kle semeni ni kle dama ni kono kle nenga ere chepui ni kle dama ni kono je ko bekela mali ngono ya je toro bedla malinga wa ma shike trajo mo on kan boko angol ma ni alafe setanye dabal tanye alay ko kalfola nuke aro bulla marfo na bulla fini alay ko kalfola o ala kile mi kalfola ala kanu bo fangana abada ni ala mumbalu na ya so yi jumla dun kon to yo ko ala re boto ala ko wala fana to abana kuma be fle ada temani kan ma galon doro mo werela kan galon doro ka jamno do no mi bode an jugu katan galon doro an jugu fanala olu fana ka tila ko galon ta algérien be ya don bi ka simi ke galon te kala bet gerela abe fona ma ko la bangu jugu ya ka firifin kan galon doro ka jamno do no mi bode ani mo munu fana be kala katan galon fin galon do ali galon te ko nyuma atesa o fana Massa Djibarou an faka koy an faka bi an faka shini wen galon tege hali sécurité ko ni fauna wen galon tege chokorba fle ku gan galon dara chokorba kelengelen fle au gan galon dala ametla ko galon fana kala katla ga fana tuguni malion voilà chokorba fle de chokorba gan galon dara go galon fana je l'insécurité et l'État pense que tout va bien, alors ça ne va pas. Cette rébellion, on a peur de les aborder. J'étais l'autre jour quelque part, je ne dirais pas où, et on a dit, nous sommes vraiment menacés par ces gens-là. L'État ne fait rien. L'État ne sait même pas qu'ils sont là-bas. Mais un officier en civil a dit l'État sait parfaitement où ils sont. Voilà. Et qui ils sont. Voilà. Mais l'État préfère gérer ça comme ça. Voilà. Mais ça n'arrange pas. Voilà. Si en dehors des grands centres, il y a de l'insécurité, et l'État pense que tout va bien, alors ça ne va pas. Ça ne va pas. Ça ne va pas. Voilà. Ko en galon tege ko tout va bien ko ça ne va pas. Kale tara ko sora sinya moko do kale ma ko mali sora sute ku kala de. Chokorba fle afa be bamako kono de. A chokorba fle afa bamako. Ama dugo moko shila. Awo ka be galon tege de la. Bet kera ula bi, bet kera ka fanga la bi. Aw ka fanga kera galon tege fanga di. Aw ka fanga kera bingani fanga di. Aw te malo, aw te miri. Ka frifium bet kera ula. Asimi hali gi refa a ben ala na kratie. Horon be ko atemalo fana quoi. E wa ni temalo be sonko be ma. Chogal de la ka kuma ni fango ro fana kala. Devant tous les ministres qui sont assis ici, et je l'ai répété au président, j'ai dit, mesdames, messieurs les ministres, retenez une chose. Il faut toujours dire la vérité aux Maliens.
Certains pensent que la politique, c'est mentir. La conclusion que moi je tire, c'est qu'en politique, il faut toujours dire la vérité. Quand vous ne pouvez pas dire la vérité, il vaut mieux ne pas en parler. Moi, je suis Choguel ko kodi be kuma politique d'abord ga tien di fo. Mengalon. E ma ono fana mabe. Ne horon dro inu tebe. Anga kuma kunchani fenga imam ko itaka kuma. Oh. Asim barka bana. Imala ile sanfe chukuti. Di dona ni jamfa e kaba bana barkati ka fuila. Ka wari ala be barka bwana. Abana. Ai jamfa e ka tui. Kuma do fo nya fo ma fo ka be horon kai. Filibe ga kuma la horon ti jamfa ke fi. Yew. Horon ti jamfa ke. Hal no kere ka horon kai we horon kulungai. Horon mu mashite ke jamfa ti. Jamais. Sigi kunsi ma ukuna chukudi ibe kuma mi fo ita sabati. Yela yu chamante yalla yu bela gilinji hal sebe klaka fo nya fo ma fo ka be horonka anga du be warsheni kan chugoti anga dugu be tagani ni chugoti tugu munun be ni ala ya ce jugwa irama kabin kun ala ka ci din da no bala an ku an kan ye soro ka soro ala kun mun mai an ku barake amitan odi kama an banka banan ni yoro dola ban na ka koro de kwa wala kuma dolan ku me sanfi an jigina mugo kundalin bana mugo baka kuma sai ka tigana barka kumbanga ko langa ko barka baka tigi e baka beke nyini ni dabali ko mo ya firgi ta buli mote na kare nyini mi yedi yire nyini na kare dabali mi yire de dabali do yire parce que yim ke amajale ala boko de kololo bere pembere kuna no yi jamfai o mandale keren yala mamunu be ku situ yi ni edu kamara bayi ka jamfa kana suma atemalu donc malien on bora kan neira wala ah ninga ni filmu jara filmu ni jara fiu ma iya mali malodi